Foli ni waliman dɔ bɛ di aw ma ka dɔn k'a fɔ mun bɛ tali kɛ anw ka jamana ɲɛmaa ka dagayɔrɔ la n'o bɛ tali kɛ palais kuluba la a fɔ ma ko conseil des ministres olu baaraw timɛla baara minnu kɔni kɛla arabadenw n'o bɛnna avril kalo tile 24 ma san 2024 jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ka ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ lajɛ minnu kɔni kɛla nin yɔrɔ kofɔli la n'o bɛ tali kɛ palais kuluba la a bɛ fɔ mun ma ko hakilina dɔ olu tala yɔrɔ kofɔli in na hakilina mun n'a fɔ ma ko projet de texte o tala ka bɔ yen nɔ ka tila ka nomination dɔ kɛ fɔ ka taa a kuncɛ kunnafonidi dɔw la a kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni minnu dila kɛnɛ in kan n'a fɔ ma ko chapitre de communication o hukumu kɔnɔna la an ka baarakɛ yɔrɔ ko ministre n'o tala kɛ ministre de la travail et fonction publique la i kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma a y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ concours minnu bɛ tali kɛ fonction publique concours la olu baaraw kɔni bɛ ka kɛ komi a labɛnw bɛ cogo min na bɛɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ san 2023 hukumu kɔnɔna la laɲini mun kɛlen b'o kɔnɔna na n'a fɔ ma ko exercice 2023 ka jira k'a fɔ atako 4nan ni atako 6nan olu baaraw bolodalen don ka bɛn avril kalo tile 27 ani 28 ma san 2024 o nata wa k'i b'a ye k'a fɔ maa minnu kan ka na ɲɔgɔndan kɔni kɛ fɔ n'a fɔ ma ko kɔrɔ u bɛ tali kɛ contrôleur de finance BD ani technicien des travaux de planification o ye BD fana ye contrôleur du trésor BD ka taa se contrôleur des services économiques BD administrateur de l'action sociale ani journaliste réalisateur fo ka taa se traducteur interprète ani administrateur du tourisme olu de bɛna ɲɔgɔndan kɔni kɛ o kɔfɛ tuguni mun bɛna tali kɛ atako 112 la n'a fɔ ma ko 112e session ka ɲɛsin conférence internationale du travail fana ma ni olu baaraw kan ka kɛ mun bɛ tali kɛ ka daminɛ kɛnɛla juin kalo o tile 3 ka taa bila juin kalo tile 14 la san 2024 o bɛ kɛ Genève kaw fɛ yen nɔ Suisse ni conférence internationale du travail k'i b'a ye k'a fɔ o ye lajɛyɔrɔ ye mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilina camanw ta ka kuma olu kan a bɛ fɔ ma ko baarako o kisaw la bɛɛ k'a fɔ Mali fana o sen bɛna don in na komi kɔrɔlen o sen bɛ dɔ la cogo min na Mali bɛna a kɛnɛ kan kɔfɛ wa jamana ɲɛmaaw bɛna wa maa dɔw bila ka taa n'u bɛ tɛmɛ kɛ gouvernement yɛrɛ ka maa la ka taa se baarakɛlaw ale ni wa maa minnu bɛ maaw ta baara la n'a fɔ ma ko employeur olu bɛɛ lajɛlen ka maaw bɛna ye kɛnɛ in kan ka se ka taa nin baara ninnu kɛcogo minnu la Mali sen kan ka ye a la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ o kɔfɛ an ka ministre de la jeunesse et des sports ale ye kunnafoni di fana kɛ k'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko 10e édition atako 10nan ka ɲɛsin a fɔ ma ko tour cycliste international du Mali i b'a ye k'a fɔ ni a bɛ fɔ ma dalasurunyala tour de l'intégration o baaraw bolodalen don ka bɛn mai kalo tile 21 ka taa bila a 26 ma san 2024 o nata k'i b'a ye k'a fɔ kabi san 2009 fédération malienne de cyclisme k'i b'a ye k'a fɔ ale a ka bolili ɲuman ka ɲɛsin minisiriso in ma n'o bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ minisiriso wa i b'a ye k'a fɔ baara ninnu kɔni o ye nɔ caman kɔni bɔ o kɔfɛ tuguni fana a tilala ka taamasiyɛn caman fana jira mun tali kɛ ɲɛtaw o hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin nin nɛgɛsoboli kow ma o de kama k'i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka baara ninnu kɔni boloda ka bila Mali ani jamana wɛrɛw sen bɛna don baara in na ka se ka a kɔni timɛ misalila Mali, Burkina Faso, Benin, Cap-Vert, Côte d'Ivoire ani République démocratique Congo, République de Djibouti, Gambie, Guinée-Bissau, Maroc, Mauritanie, Niger, Sénégal, Tchad ani Togo olu bɛna jɛ ka don ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a nɛgɛsoboli i b'a ye k'a fɔ ko nin tour in kɔni bɛna kɛ ka se ka jamana ninnu fana bɔ ɲɔgɔn k'u koloso ɲɔgɔn na wa a bɛ kɛ sababu fana ka se ka Mali fana bila yan ka minɛn kɔnɔna la o bɛna kɛ o bɛ tɛmɛ dugu la bɔ bɛna kɛ k'u kunbɛn ka tila ka tigɛrɛfɔ kɛ k'u bilasira cogo minnu la nin baara ninnu kɔni i b'a ye k'a fɔ atako 10nan n'a fɔ ma ko 10e édition o baaraw tɛmɛlen don ka bila a bɛ fɔ ma ko a lancement kan ka kɛ mai kalo tile 21 san 2024 a bɛ kɛ sababu ye ka se ka maa 500 bɔ ɲɔgɔn olu fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yen nɔ mobiliw o caman bɛna fara ɲɔgɔn kan ani minɛn caman bɛna ta farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan ka se ka don a da fɛ a bɛ kɛ sababu fana ka se ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na a bɛ fɔ ma tuguni ko Grand Prix de la ville de Bamako olu baaraw fana bɛna kɛ ni a bɛna kɛ sigiyɔrɔ 2 ye Kucala ale ni Sikaso olu ka yɔrɔ kɔnɔna la ka bɔ yen nɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ muso denmisɛnw ani du u koɲɛw ɲɛnabɔli ko ma i b'a ye k'a fɔ a ye kunnafoni di fana kɛ ɲɛsin conseil ministre ma a bɛ fɔ ma ko journée internationale de la famille o baaraw tɛmɛlen don ka bɛn mai kalo tile 15 ma san 2024 don in ko a bɛ kɛ sababu ye fana ka se ka kuma u ka lajɛba minnu hakilina minnu tal'o la n'a bɛ fɔ ma ko résolution numéro 47/237
ni ale bolo bila septembre kile mugan san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ani saba a kɛla assemblée générale des nations unies o kɛnɛ kan k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni o ɲɛnamaya a tako fɔlɔ o kɛla o hukumu kɔnɔna la communauté internationale ni o kɛla wa mɛkalo kile 15 san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi kɔnɔntɔn ani naani la ni kumasen fana bolila mun kan ka nafolo kɔni bɔ ka don du kɔnɔna la ko a bɛ kɛ sababu ye ka du jɔ de a bɛ a ka ɲɛta fana o sabati ni don walen k'i bɛ k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka dayɛlɛliw fana kɛ ka se ka gɛrɛsɛgɛ fana di wa maaw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn kɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ du kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la u ka se ka jɛma ka se ka bɔ o kalama fɛɛrɛw fana bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka se ka wulikajɔw kɛ wa gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔ ka olu ta ka wuli cogo min na du ninnu bɛ se ka ɲɛta fana sabati cogo min na o hakilina in bɛna bila o minɛn kɔnɔ fɔ ma ko journée internationale de la famille ka bɔ yen nɔ an ka minisiri min bɛ tali ka artisanat culture ale ni industrie hôtellerie a ye kunnafoni di fana kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma a y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko cérémonie solennelle ka wuli ka jɔ fana kɛ a fɔ ma ko charte d'éthique et des valeurs du Mali o gafeba in ka ta ka di jamana ɲɛmaa ma n'o tɛ ko Asimi Goyita la olu baaraw fana timɛlen don i b'a ye k'a fɔ nin bɛnkan sɛbɛn min filɛ a bɛ kɛ sababu ye ka wa taabolo fana dɔn kosɛbɛ Mali o kɔrɔlen ko ye sabula an ka jamana kɔnɔna la yɔrɔba caman bɛ yen nɔ minnu kɔnɔ lakodɔnlen bɛ diɲɛmaa fɛ misaliya fɔ ma ko ville de Djéné ye dugu bɛ k'a fɔ dugu kɔrɔlenba ye dugu mun ni a bɛ k'a fɔ fɛn caman kɔni tɛmɛna yen nɔ o kɔfɛ UNESCO fana ye o lakodɔn kosɛbɛ fɛn minnu bɛ tali kɛ an ka jamana taabolo la k'i bɛ k'a fɔ o kɔni jɔyɔrɔ caman yela yen nɔ wa ɲɛtaw sira fɛ wa Djéné dugu fana k'i bɛ k'a fɔ dugu minnu a ka bon kosɛbɛ wa a kan ka bila wa minɛn kɔnɔ minɛn minnu na bɛ kɛ a y'an ka fɛn ye ka bi i b'a ye k'a fɔ san 1988 ani 88 wa UNESCO yɛrɛ ye o tiɲɛtigiya ka bɔ yen nɔ a fɔ ma ko patrimoine culturel a bilala o minɛn kɔnɔ a fɔ ma ko patrimoine culturel national kabi san 1992 ani 92 a bilala o minɛn kɔnɔna la o la mun bɛ tali kɛ nin yɔrɔ gɔbɔlen in na a bɛna kɛ sababu ye ka se ka an ka jamana kɛnɛlanaw fɔ ma ko Djéné ville ancienne de Djéné i b'a ye k'a fɔ a siti kɔnɔna la ko wa ɲininikɛ yɔrɔ caman bɛ a kɔnɔna la o bɛna ta k'a bila o minɛn kɔnɔ ka tila ka ba don a la cogo minnu la a bɛ kɛ sababu ye ka se ka ɲɛta fana di an ka jamana ma ka bɔ yen nɔ an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin banako kibaruyaw kan an ka jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko wa coronavirus bana ko a yela k'a fɔ dɔgɔkun in ta ko dɔ ma fara kan banabaatɔw kan n'i y'a ta k'a lajɛ ka sanga wa dɔgɔkun tɛmɛnen ta ma wa mun bɛ tali kɛ banalanaw fɔ ma ko dengue bana k'i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in ta fana o dɔgɔyala kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan banabaatɔw la jamana ɲɛmaa ko a bɛ wa ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka se k'u janto wa yɛrɛ taganaw la cogo min na banaw la maaw ka se k'u yɛrɛ tanga bana ma cogo minnu la Bamakɔ avril kalo tile 24 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo bɛ sɛbɛnw la